L'association Mali Propre Mon Combat est née de la volonté commune de jeunes femmes, de citoyens engagés, animés par le désir de changer positivement l'image de nos quartiers. Nos actions s'inscrivent dans une dynamique de sensibilisation, de mobilisation communautaire et de plaidoyer. Notre ambition est de voir la commune de Mandé propre, moderne, équipée de systèmes de drainage fonctionnels, de rues bien aménagées et d'un environnement salubre pour les générations futures. Bella Jelimba don jamana in bɛ lahalaya min na nɔgɔ ko ta fanfɛla la surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ samiya de la a ma nɔgɔ hali dɔɔni tiɲɛ don an ka denmisɛnninw b'u k'u cɛsiri samiya ta fanfɛla la an musow fana an bɛ ka an bolo don u fɛ ni jɛkulu fana sigira minnu ka baara bɛ tali kɛ nin kan samiya ta fanfɛla la vraiment vous êtes la bienvenue. Et n'an y'a mɛn ko association dɔ sigira o sanuya yɛrɛ tɔgɔ la je pense que ça c'est une très grande chose a ye pratiquement couche bɛɛ fɔ k'an n'u bɛna baara kɛ an kɔni b'a fɔ pour nous là c'est déjà ok an kɔni b'a fɔ association ma k'a bienvenue Mandé yan nɔ. Propriété, c'est une affaire de tout le monde. Nico Djea, bête de kan abli qui joue à la pola. État c'est la fin bec. Sigida la bête de abli qui chessri na douva tanya fe na quartier katanya fe. Nya nous na demain parce que au bas d'un bi quartier bi rom na bi bega quartier no waledo surtout en la commune Mandé. Donc en ka en refo kusobe sinon pana commune chema kuna kana Mandia. Nya na fierté yen bay daw na ko wari bana kosobe